Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye février kalo ale tile 8 san 2026 dɔgɔkun kɔnɔ ko an bɛna ale kɛnɛ sigi bi wulada in na Falaye Keyita bi yan ani ne yɛrɛ. Nka yanni an ka taa yɔrɔ jan, Falaye kibaruya duman bɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ ɲɛfɔli kɛ maa minnu kan ka taa ni baara in hukumu kɔnɔna na. A y'a ɲini u fɛ sa u ka kɛ maaw ye maa minnu n'u olu bɛ kɛ maa ladamulenw ye minnu bɛ adamadenya baara olu la fasali baaraw kɛ. U ka kɛ maaw ye maa minnu ka kɛnɛ u ni na, sabula ni nin bɔra yen a bolimayɔrɔ ni a fisigimayɔrɔ o fana bɛnalen o kɔfɛ yaasa i ka se ka ta ka kɛ kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ fariman ye yaasa kasobo baara ka se ka kalifa i la. Minisiri Mamadu Kasoge ale ye nin kuma fɔ. Sifinw ka nafolo baara yɔrɔ kura min b'an fɛ yan nin waati in na ni o ye Bɛnba ye, ale y'a bolofara dɔ dayɛlɛ Bamakɔ suguba kɔnɔna na. Dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa u ye maa caman wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u ko min ye nin yɔrɔ kura kɔni sa Sanata Kamite ale kɔni de bɛna kɛ o ko ɲɛnabɔba ye n'o ye agence Sanata Kamite ye yaasa juru warimaraw olu bɛ se ka kɛ suguba mɔgɔw fɛ cogo min na. Famara Berete ale tun b'o ko kɛnɛ kan. Yirimajɔ tɛmɛnen kɔfɛ waribon Bɛnba y'a ka dayɛlɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ échangeur duguma Coyi. Bɛnba ɲɛmaayaso n'a cɛkɛlaw ka fɔla ko laɲini ye ka se ka gɛrɛ jagokɛlaw suguya bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ magobatigiw la yaasa baaraɲɔgɔn bɛ bonya cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ. U ka laɲiniba ye mun ye o ka se ka lawaleya i n'a fɔ u yɛrɛ b'a f'u ka hakilinaw la cogo min k'i dɛmɛ k'i yiriwa k'i wasa. A laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Bɛnba ka bolofara dayɛlɛ kɛra ka se ka Bɛnba gɛrɛ don o don a ka kiliyanw na ani a ka kiliyan kɔrɔw la. Bawo la laɲini ye o de ye. An n'u ka se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ k'u haju dɔn ka ɲɛ k'a lajɛ an bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ min bɛ se k'a to u hamina ye min ye ka se ka u ɲɛnabɔ teliya la ani nimisiwasa kɔnɔna la. An ka produit ka ca produit b'a la an ka produit an b'a fɔ u bɛ bakuruba la produit 3 ɲɔgɔn b'an bolo 2 fo ka se 3 ma. A fɔlɔ ye min ye produit minnu ye juru ta bolofara caman b'an bolo min ye fana wari mara ye o fana ta bolo fara caman b'an bolo ani i bɛ se ka k'i to i sigiyɔrɔ la bɔlɔlɔ siraw kan i ka haju ɲɛnabɔ i ka wari tali ni a bilali n'a cili olu fana ɲɛnabɔ o fana produit b'an bolo ni produit caman wɛrɛw bɛ yen minnu b'o bɛɛ kɔfɛ n'an ye an b'a fɔ o ma les produits innovants ani produits digitaux minnu b'a to client bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma segun a ma degun sɔrɔ a ma bɔ a nɔ la. Waribon Bɛnba ɲɛmaayaso ka kɔrɔfɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko danfara mun bɛ olu ni tɔw cɛ o de ye k'u dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔ yiriwa cɛkɛda bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa la wa ko banki bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de ta ye a bilala sen kan maliyɛnw de fɛ wa maliyɛnw kama ko 100% maliyɛn. Bon différence b'an tɔw cɛ o y'a ye i mana kɛ baara o baara la i n'a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ notre force notre flexibilité parce que an b'a adapté client ka réalité kan client mana na en fonction du besoin an b'a adapté la pour que a ka ca Ala fɛ i ka sago ka se ka sɔrɔ i mana kɛ baara o baara la n'i nana an fɛ a ka ca Ala fɛ i sago bɛ sɔrɔ parce que an ka spécialité o de ye an bɛ yan bɛɛ de kama bon u ka na an nana olu kama u ka danya d'an kan non seulement an bɛ juru don fɛn wari mara fana kɛ c'est banque wari de don donc u bɛ se ka don wari mara an fɛ yen nɔ en même temps fana bɛ se ka juru don u la wa juru kɔfɛ fana an bɛ se ka conseil d'u ma an bɛ se k'u accompagner pour que u ka se ka taga ɲɛ cogo min na parce que juru tali ka nɔgɔn mais a sɛbɛn ka gɛlɛn donc pour que se ka juru sara il faut que fana sira gɛlɛn ka don i kɔrɔ pour que i ka baara ka se ka yiriwa cogo min na donc an bɛ yan juru bɛ don wa conseil fana bɛ di parce que Bɛnba c'est 100% malien jamana wɛrɛ t'an na ni jamana in kɔ wa an tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ tuguni donc on est là pour c'est 100% malien donc u bɛ se ka d'an na parce que olu yɛrɛ de Bɛnba ye an dɔrɔn tɛ olu yɛrɛ de Bɛnba ye Bɛnba bɛna kɛ fɛn fɛn olu de don. Warimarabon Bɛnba ka suguba cɛkɛda dayɛlɛlen kɛnɛ kan maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye mairie maaw warimarabonw ka jɔkulu suguba ɲɛmaaw agence in tɔgɔ dara maa mun na Sanata Kamite ale ka denbaya ani u kanubagaw n'u cɛkɛɲɔgɔn caman nin bɛɛ lajɛlen bɔra yaasa ka taa
waribon cakɛda in kolobon karili kɛ nisɔndiya ni taare. An bɛ to Bamakɔ kɔnɔna fara ye ɲagatew ɲarew olu ka dugutigi kabilatigi ale sigili baaraw kɛra kunungo baara in kɛra ɲarelakaw yɛrɛ u ka duba ale dala Bamakɔ min ye minisiri min bɛ bato ni diinɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani an ka laadakɔrɔ matarafali a ko tun bɛ ale bolo nka ko in yɛrɛ kɛnɛ sigiba ɲɛnama yɛrɛ sa o ye Titi Ɲare ale min kɛra bi jamanatigi ye Bamakɔ kɔnɔna na Bamakɔ dugulenw min ye kabilatigiw ye min ye an ka baarakɛlaw ye ka taa se maabaw ma u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yaasa ka se ka taa nin don in ka taa k'a seere ye ɲarelakaw k'olu ka kɛnɛ k'a ɲaga u bolo n'o y'a sɔrɔ laadala baara minnu bɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen sera ka timɛ o kɔfɛ sa ɲarelakaw yɛrɛ kɔni ye a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ bi wulikajɔ min bɛ sen na yaasa ka se ka jamana yɛrɛ bɔ degun kɔnɔna na o baaraw fana bɛ u bolo u y'a yira sa k'a fɔ jamana kɔni min bɛ sira mun kan cɛsiri ni timinandiya ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i bolo don jamana kɔrɔ yaasa an ka se ka bɔ nin degun in ale kɔrɔna na fala ye n'an bɔra ye an bɛ taa min ye Sajola ale komini kɔnɔna na Sajolakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye komini bɛ n'o ye Jalafara ye ale mɛri o ye Sedu Sako ye Sedu Sako ale de kɔni ko Sako min ye a ka dugu kɔnɔna na sa a ka komini kɔnɔna na degun fɔlɔ min bɛ yen o ye jiko degun ye dugu minnu bɛ kɔnɔna na sa ale kɔni y'a lajɛ forazi k'o senni de daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna na sa min ye Sedu Sako ye a yɛrɛ ye ŋaniya sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ nin waati in na dugu minnu bɛ yen n'o ye Jiminikaw fɛ ye forazi min bɛna sen ye mɛtiri 78 o janya bɛna kɛ o de ye maa minnu bɛ yen sa n'olu kan ka dɛmɛni kɛ nin baara in na mairie yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bilalen don jɛkulu min bɛ yen n'o fana kan ka se ka forazi senni baara kɛ u bɛ a kan a y'a yira sa k'a fɔ min ye forazi belebeleba 4 duguba 4 dugu minnu bɛ yen bi n'olu ma deli ka ji a ye u ɲɛna n'o yɛrɛ nana ji ye yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ji sanuma ka bɛn ni sunkalo ye o ye Sako kɛ ale ka miirina ye ja minnu filɛ nin ye a dɔw yɔrɔ la kulu b'a a la kosɛbɛ a baaraw ma nɔgɔn o de la sa kabini a kɔni daminɛna minɛn fɛn fɛn bɛ yen sa 100 siradala 50 olu selen don siraw kan bi na ka se dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Jiminikaw yɛrɛ u m'u ka nisɔndiya dogo fiyewu u y'a yira sa k'a fɔ ko mɛri ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sabula k'a b'a sigi waati a ye layidu mun ta u fɛ k'a fɔ k'u bɛ jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o sira kan min ye Sakokɛ yɛrɛ ye san kɔnɔna na a bɛ tɛmɛ a ka dugu bɛɛ lajɛlen la siɲɛ 2 fo ka se siɲɛ 3 ma ani dugudenw bɛ sigi u bɛ kuma hakilina mun b'u fɛ miirina mun b'u la ani baara mun bɛ se ka kɛ u fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu bɛɛ lajɛlen da bɛnna min ka Jiminikaw fɛ yen fala ye o ye jiko ye sabula bi ji kɔni ale ye siniɲɛsigi ye dɛ ni ji tɛ yen foyi tɛ yen sabula an bɛ fɛn o fɛn na hali mɔgɔ kana i ka so mɔgɔ kana bɔ i ye mɔgɔ ka se ka mɛn i fɛ sigi la an bɛ se ka kurantigɛ kun fala nka an tɛ se ka jintanya kun dɛ o de la mɛri ko ale kɔni ka duguladenw ko mana min fɔ ale bɛ ɲɛsin o de ma n'a musaka bɛ yen ka ban dugudenw ka lafiya bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn ale bɛ na o de kɛ o la sa nin dugu 4 ninnu kɔni baaraw bɛ ka kɛ bi an bɛ ka Jimini ta yira o la min ye dugu tɔw ta ye an na se ka olu yira la Sakokɛ yɛrɛ ko fala ye ko nin fɛn fɛn filɛ nin n'a bɛɛ lajɛlen banna pewu a bɛ kɛ i ko robinet de han olu ta tɛ kɛ pɔnpe kɔlɔn ye dɛ olu b'u ta mɔnɔ bɔ ka taa don mɔgɔw ka yɔrɔbaw la mɔgɔ bɛ se ka ji ta cogo min komi robinet bɛ kɛ cogo min na système de distribution ka se ka dugudenw k'olu lafiya sabula nin dugu ninnu filɛ nin fala ye a bɛ depuis Ala ka u da u ma deli ka mun ye u ka fɛn bɛɛ ye kɔlɔnna ji de ye bi ni ye nin ji sanuma min sɔrɔtɔ filɛ nin ye a dugu caman mɔgɔw bɔra k'a yira k'a fɔ sa ko Sakokɛ ko k'a dɛmɛ a ka baara la an yɛrɛ b'a fɔ sabula wulikajɔ ni cɛsiri a y'a daminɛ ni dugu yɛrɛ mairie ye fala ye n'i donna bi Jalafara mairie kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna k'i bɛ Bamakɔ wa min ye Jalafarakaw ye u ka baarakɛyɔrɔ n'u ka fɛn o fɛn bɛ yen nin waati in na min ye Sedu Sako ye a ye cɛsiri ni baara kɛ a bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa Balan Kɔmana i bɛ yen yɔrɔ dɔn wa o bɛ Narena fɛ an yɛrɛ ni maninkaw de bɛ ɲɔgɔn na bi sa o ye Saliya Keyita ale de nana ni minɛnw ye minɛn minnu b'a to sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnw bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ka baara kɛ u yɛrɛ ye a kun fɔlɔ a y'o kɛ gilasi bɔ ye gilasi bɔ min bi ni o bɛ ka nafa ɲɛ waati min na an kun bɛ kulo la ko gilasi tɛ ka sɔrɔ kuran tɛ fala ye o y'a sɔrɔ Balan Kɔmanakaw Narena marabolo kɔnɔna na olu ni Laginɛ de fana ka surun
min ye an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ olu taara ka taa sali y'a ɲininka an ka jɛ ka o jaw filɛ. aw ni yantuma badenw an bɛ ayi bɛɛ fo manden ani mandelamin an bɛ bɛɛ fo ayi sigiyɔrɔ ani ayi dingira o don hali fɔlɔ an bɛ balan komana bi ni ala sɔnna ma an bɛ an ka cɛba dɔ fɛ yen nɔ ale ye diɲɛ fan caman yala ka tila kana segin faso ma k'a da ko hadamaden kan k'i faso de baara o don ale b'o bolo le ma yan o na fɛn caman boloda an tɛna o kɛ dɔ fɔli n'an donna sa i bɛna ye k'ala k'a ye furasi caman de sen an b'a ka furasi dɔ da la ji bɛ dilan balan komana yan nɔ gilasi bɛ balan komana yan nɔ gilasi bɔ mansin caman bɛ yan Laginɛ ani Mali bɛɛ bɛ se ka gilasi san a fɛ balan komana yan wagati bɛɛ lajɛlen na o don ni ala sɔnna an bɛna ɲininka tɔgɔ n'a jamu na ani fɛn min y'a bila baara nin na o don kɔfɛ a bɛna ayiwa welemakala se ma fana aventure ma ni ala sɔnna a bɛn'o fana fɔ ye balimakɛ ni yantuma basi kɔni t'i la basi foyi tɛ yen e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Saliyan Keyita ka bɔ balan komana o diyara an ye Saliyan Keyita an y'a mɛn k'a fɔ ko balan komana ko ayiwa a ye frontière bisigi la Mali ni Laginɛ bɛɛ bɛna gilasi san e bolo yala e ko ni hakilina ta cogo di voilà ne ye nin hakilina ta cogo min na parce que adamaden n'i yalala ni ma wari sɔrɔ i kan ka ko dɔn ni kalanna ni ma wari sɔrɔ i kan ka ko dɔn parce que wari ɲini yɛrɛ problème ye min ye adamadenw tɛ ɲa min kɔ fefe n'i y'o k'i ka wari ɲini de a ka ca tuma dɔ i bɛ sɔgɔ sɔrɔ inchallah a diyara an ye Saliyan an y'a mɛn k'a fɔ ko masaren kuma bɛ k'a ni jeli yari yala jeli dɔ i fana bolo yan wa n'aw b'aw diyara ye kojugu sinon ne Saliyan Keyita de n'i ye ne jɔlen k'a fɔ ko jeli tɛ ne kɛrɛfɛ o ma nɔgɔn dɔɔnin quoi basi kɔni t'i la an ni jatigɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ayiwa folikan min bɛ bolo ka ɲɛsin mandenkaw ma n'ala sɔnna folikan min bɛ bolo ka ɲɛsin mandenkaw ma ne ko manden bɛɛ ni sɔgɔma inchallah an kɔni an bɛ yan bɛn inchallah gilasi bɔ yɔrɔ nin na vraiment Saliyan Keyita kɔni a bɛ ka baara ɲɛnama kɛ inchallah an kɔni ne jatigiya de a y'a faamu a bɛ ka baara caman kɛ folikan min bolo ka ɲɛsin mandenkaw ma o de ye ne ko manden bɛɛ ni sɔgɔma Kuyate ayiwa an bɛ don Saliyan ka ayiwa usine kɔnɔ sisan k'a yira manden na inchallah a bɛ kɛ frigo ninnu na yɛrɛ a y'o gilasi bɔ a b'o hali fɔlɔ n badenw an b'a bɛɛ fo an y'a fɔ ayi an bɛ Saliyan Keyita ka usine de la sisan ayiwa fɛn min ye balan komana ye ale kɔni ka baara bɛnnen bɛ ji de ma ka ji glacé ayiwa o minɛn caman b'a bolo yan tuma dɔ hali boisson fana bɛ se ka bila yan ko di ayiwa Saliyan ma don Saliyan ni étagère ka ca sa dɛ donc boisson de bɛ bila nin kɔnɔ boisson place de ala sɔnna ma an b'a bɛɛ fo Saliyan machine dɔ bɛ yan ni frigo de ye wa a dayɛlɛ n'i ko k'i bɛ baara kɛ sa gilasi den joli bɛ don nin kɔnɔ voilà nin bɛ gilasi den 300 dɔɔnin ta ale kelen dɔrɔn mais mun na gilasi t'a kɔnɔ voilà n'i y'a ye gilasi t'a kɔnɔ bi komi an bɛ nɛnɛbɔ la dɔɔnin quoi bon gilasi a man teli ten kosɛbɛ quoi o de kama gilasi t'a kɔnɔ sunkalo kɔni bɛ ka na sunkalo b'a kana an b'o labɛn yɛrɛ k'a la an b'i fo ayiwa nin fana ye gilasi mara yɔrɔ dɔ ye voilà donc ni gilasi b'a sɔgɔmada nin na ayiwa basi tɛ Saliyan a bɛ gilasi kelen feere joli yan nɔ parce que an ye kuma dɔ mɛn a kɔrɔ voilà bon gilasi kɔni an bɛ gilasi feere yan 50 minnu b'a ta ka taa feere an b'a d'u ma 40 pour que olu fana bɛ se k'u ka essence sɔrɔ a la donc k'a daminɛ Laginɛ sa ka na mɔgɔw bɛ gilasi feere ka dɔ sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka na a ta i bolo yan bɛɛ bɛ se ka bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la maninka bɛɛ ɲamina bɛɛ b'a dɔn gilasi ko kɛra cogo min na yan hali n'a gɛlɛyara bɔ a tɛ gɛlɛya la yan n'ala sɔnna gilasi 3,000 bɛ se ka bɔ yan merci an y'a faamu kunun an y'a lajɛ o de fɔra an ye ayiwa n'ala sɔnna ayiwa Saliyan dɔw yɛrɛ gilasilen bɛ yan dɛ ok ayiwa an bɛ manden bɛɛ fɔ an bɛ balan komana ko Bamakɔ kɔni ni ala sɔnna ma ko a t'a bɔ an ye ka taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen hali Laginɛ bɛɛ bɛ se ka na balan komana ka na gilasi san balan komana yan ayiwa an bɛ balan komana ka bɛɛ fo minnu bɛ yan ani minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an bɛ Amadu Sidibe fo ale bɛ Bamakɔ Kawala k'a foli n b'a f'i ɲɛna ayiwa Namagan Ture bɛɛ bɛ Kucala olu bɛɛ n b'a f'i ɲɛna balan komanakaw ye balan komana kanu b'u la kosɛbɛ ayiwa nin kɔni sa ni ala sɔnna ma ko manden bɛɛ ka na balan komana ko gilasi bɛ yan Saliyan mɔgɔ min mana mako jɔ gilasi yɛrɛ caman b'a la i n'a fɔ ni fɛn kɔɲɔ ni fɛn b'a bolo a bɛ se ka taa don tigi ma yɔrɔ la basi foyi t'o la n'i ye commande kɛ dɔrɔn n'i ye commande kɛ gilasi b'i sɔrɔ i ye weleli kɛ yɔrɔ min na gilasi b'i sɔrɔ donc i bɛ se ka weleli kɛ ne mako bɛ gilasi la wa i tɛ numéro fɔ tubabukan dɔw ne ka numéro 76 69 27 08 basi tɛ walasa an ka mɔgɔw ka faamu joona k'a ka numéro ma finna 76 69 27 08
Dokoro ani Seki. Voilà. Dokoro les zoro de manière kano. An y'a fɔ ko Dokoro. Ok. Voilà. Bon, il va me profiter. Il sera cɛba min tɔgɔ ma sisan. Namaga Touré. Vraiment foyi tɛ n'an ni ɲɔgɔn cɛ. Peut-être a yɛrɛ tɛ ɲini dɔn kosɛbɛ dɛ. Mais n b'a ka acte camanba ye Balan kɔnɔ yan. Vraiment a ka nin dɛmɛ sugu si tɛ yen n'a ta kan ka min d'an jeunesse kan o de bɛ tɛmɛ an yɛrɛ bolo kɔnɔ. Bon n'a y'o tɔgɔ fɔ ne ka interview la je me profite vraiment ka foli dɔɔni k'a la quoi. Vraiment a sigiyɔrɔ la. Vraiment c'est quelqu'un a b'an dɛmɛ kojugu. A bɛ Balan kɔnɔ jeunesse dɛmɛ kojugu. Hali bi a ka hakili to an na n'Ala sɔnna k'an bɛ ɲɔgɔn bolo. Voilà merci. Ayiwa Fala nin tun ye Saliya ka interview kun fɔlɔ ye kun filanan o bɛ tali kɛ gilasi yɛrɛ dilancogo balo minnu b'a bolo n'o ye kaba ye ɲɔ tiga olu fana bɛ ka mɔgɔw bolo don olu baara fana na cogo min na n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an na o fana yira maaw la sabula Bamakɔ tɛ Mali dɔrɔn ye Mali fan caman fɛ min ye sifinnakaw ye olu wulilen don k'u jɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa Keɲeba ale cercle kɔnɔna na Fala ye min ye kunungo Dabiyakaw fɛ yen ye maire jɔyɔrɔ dilen don maa min ma n'o ye Fasambu Keyita ye ale waleɲuman dɔnna maaw fɛ a fɔ min ma ko jeune premier u ka maa sugandilenw ɲina min ye Dabiya mairie ale ka maa kofɔlen ni o ye chargé d'expédier les affaires courantes ale kɔni taara olu fɛ sa ka waleɲuman dɔn sous-préfet min bɛ yen n'o ye par intérim ye Asaliya Agirisa ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maire wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Keɲeba kɔnɔna na bi n'olu bɛɛ lajɛlen ye chargé d'expédier les affaires courantes ye ale ni sifinnakaw ka tɔnw n'o ye association des jeunes premiers maaw ye olu yɛrɛ n'u ka maaw Keɲeba ale société civile maaw ale ni Dabiya jeunesse ka taa se dugutigilakaw ma ka bɔ Dabiya kafo ani maa caman ka bɔ dugu kɔnɔna na Dabiya yɛrɛ ni Keɲeba kɔnɔna na Fala ye bɛɛ nana jɔnjɔn fila ninnu olu dili kɛnɛ kan monsieur le maire ale ma an bɛ taa ye zone d'information maaw ye min sɔrɔ an ka o da aw tulo kan. olu ye jɔnjɔndi kɛ Dabiya commune maire nɔrɔbila ma Fasambu Keyita ma ka kɛ ni a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri caman ye Dabiya commune yiriwalila depuis nara Dabiya commune maire ɲɛmaya la ni nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ Keɲeba sous-préfet par intérim bolo Asaliya Agirisa n'a kɛra sababu ye ka mabɔ caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Keɲeba cercle mairilakaw walima u ka nɔrɔbilaw olu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se société civile président ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa bila service da ɲɛmɔgɔw la Dabiya commune sifinnakaw dugutigikunakaw fɔ ka taa bila musolakaw la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ni nin jɔnjɔnden kɛra nin samedidonya la février kalo tile 7 san 2026 Dabiya dugu kɔnɔna na walasa ka faamuyali sɔrɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ an ka association des jeunes premiers du Mali ale président kare lamɛn. La Sanajara, président de l'association des jeunes premiers du Mali. Waliɲumandɔn maire Fasambu ye k'a fɔ a ka baara ɲuman kɛ la ka waliɲumandɔn ala y'ale gardé Dabiya mairie la comme chargé bon ala sɔnna a ma a sera ka baara kɛ o baara walela médaille sira mun kan a ka kumakan an b'o sira de kan yan an b'a ka kumakan sira de kan yan donc halisa nin kɔrɔ an tɛ siri an bɛna an tɛ siri ka dɔ fara dɔ kan kontan mun b'an bolo bi bon n'i y'a lajɛ alhamdulilayi an ka mairie so an y'a kɛ sankanso ye a kɛra hôtel ye an tun bɛ baara kɛ gɛlɛya caman na n'i y'a lajɛ bi n'i ye cercles ta bi ça fait les références donc vraiment moi je suis très content ni AJPM mɔgɔw y'a jate minɛ ka na an ɲini ka na ko dɔ ko ka jɔnjɔn d'an ma vraiment diyara an ye an b'an ka faamaw fo an b'an ka autorités fo an b'an ka force de sécurité mɔgɔw bɛɛ fo an nisɔndiyalen don an contannen don. Keɲeba sous-préfet par intérim Asaliya Agirisa a y'a yira k'a fɔ ko nin ye hakilinata ɲumanba ye walasa ka Fasambu Keyita k'ale ka baara kɛ walew dɔn. Donc bi an nana kɛnɛ min kan o de ye association des jeunes premiers du Mali olu de y'a laɲini ko ka na jɔnjɔn di Fasambu Keyita ma n'o mairie kalifalen don la bi bi in na. Jeunes premiers du Mali association des jeunes premiers du Mali ne b'a dɔn u bɛ yala Mali fan bɛɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu ye baarakɛlabaw ye ka to ka jɔnjɔn k'u ye walasa u ka lakodɔn parce que olu ka hakilina la u y'a ye yɔrɔ fan bɛɛ i b'a ye baarakɛlabaw bɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ baarakɛlabaw bɛ yen mais mɔgɔ si t'u valeur dɔn bon depuis que jeune premier nin baara in daminɛ u bɛ yala fan bɛɛ u bɛ taa u bɛ mɔgɔ dɔw bɔ wo kɔnɔ minnu bɛ baara gɛlɛnw na jamana ye jamana ka développement kama donc vraiment an bɛ jeune premier association bɛɛ lajɛlen fo ka seereya Fasambu Keyita a ka kɛ chargé ye ka se bi ma n'a ma baara foyi foyi kɛ
k'a dan ni mairie kura in jɔli dɔrɔn na vraiment ani médaille ka kan vraiment ani médaille ka kan jɔnjɔn min bɛ ka d'a ma bi a n'a ka kan donc maintenant conseil min bɛ yen ka di Fasanbu ma o de ye c'est vrai jɔnjɔn dira a ma donc jɔnjɔn dira a ma de walasa a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan i k'a lajɛ i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan i ka kurundenw ka bɛn ni keleya ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ aw bɛɛ ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ n bɛ segin association des jeunes premiers ma toujours maintenant u k'a lajɛ Keɲeba cercle kɔnɔ jeune valable baden bɛ yen u k'a lajɛ u ka yaala n'u yaala la ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ f'u ye dɛ mais olu yɛrɛ b'a ye et puis jeunesse yɛrɛ la son excellence le général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'État ni jɔnjɔn in bɛ ka di jeunes ma ça veut dire que jeunes bɛ ka président ka hakilina baara président ko k'u cɛsiri walasa échec kana kɛ fan si donc an bɛ yan on est à plus de 500 km de Bamako mais an bɛ yan an ka Mali drapeau bɛ yan an cɛsirilen don jamana baara la vraiment nin bɛ diya président ye kojugu. Ayiwa fala ye n'an bɔr'o la an bɛna yɛrɛko la kunun ko min ye Kulubalilakaw ka tɔn ye sa o sa u bɛ kɛnɛ min sigi a tako 5nan o kɛnɛ sigira kunun ko yan min ye centre olympique la baro sigiw kɛra la farikolo ɲɛnajɛw kɛra la Famara Berté ale taara anw kɔ i ɲɛda kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka Mali dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn Mali n'aw Kulubalilakaw sen bɔra Mali la a ka dɔgɔn dɔɔnin parce que n'i y'o fɔ mun na a sababu kɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kulonkɛ k'an fɛ Maliyɛn bɛɛ bɛ kulonkɛ k'an fɛ an jɛlen don bɛɛ ka kulonkɛ o sinankunya kosɔn an ko an bɛ bɔ ka faso dɛmɛ cogo min na ka segin an ka laada kɔrɔ ma pour que faso bɛ se ka labɛn cogo min na ka segin kɔrɔlen na o y'an Kulubaliw ka laɲini ye belebeleba ye n'an farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se k'o kɛ n bɛ foli kɛ aw yɛrɛ la ka foli kɛ aw médiaw la ka foli k'i ka patron n'o ye Kasimu yɛrɛ ye aw bɔra ka na an ka ɲɛnajɛ in kɔrɔ ka na an dɛmɛ vraiment an b'a fo fɛn profiko fɛ ka jamanakuntigi yɛrɛ fɔ n'o ye Asimi Goyita ye an bɛ dugawu k'a fana ye ale ko Mali kura vraiment ala ka Mali ɲɛ bolo ala ka Mali ɲɛ bolo ala ka aw yɛrɛ ni sifinnakaw ye vraiment an jigi b'aw kan bi an jigi b'aw kan sini parce que Mali ni denmisɛnninw bɔra la bi a tɔ bi tɛ n'olu sera ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn minɛ a ka ca ala fɛ an bɛ dugawu kɛ balaw ni gɛrɛgɛrɛ min bɛ kɔrɔnfɛ yɔrɔ ni Mali yɛrɛ fan bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka balaw fanga dɔgɔya ala ka balaw fanga ala k'an kanle mɔ k'an bolo dagale fɛ ka bɔ dagale fɛ ala ka ka sɛbɛn ala sɛbɛn an y'a ye k'a fɔ Kulubali i mana ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la du kelen de don an ka tile kelen tile fila ɲɔgɔnna kɛ duden bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la misɛn fitinin minnu b'an cɛ la olu bɛ se ka kɔrɔbalenw dɔn cogoya min na kɔrɔbalen ninnu fana bɛ se ka ɲɔgɔn denw dɔn cogoya min na barisa don dɔ kan ka se duguba kɔnɔna don an bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ barisa an ye du kelen de ye an bɛɛ lajɛlen ye masakuru siw de ye i kɛra miyanka ye o i kɛra i kɛra fila ye o i kɛra maa o maa ye i ye Kulubali de ye donc Kulubali bɛɛ lajɛlen bɔra maa kelen na donc an bɛ o de an b'a ɲini kuma dɔw la ka na ɲɔgɔn ye ka daraka dun ɲɔgɔn fɛ ka tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nisɔndiya kɔni ni ko nisɔndiya dɔ ma ko a ka nisɔndiya dɔ ma k'a ka a ɲɛfiyɛ a ma nɔgɔ a ma anw kɔntanenba de don parce que an ka Kulubali kulonkɛ nin y'a san 4 ye an b'a kɛ Kulubalilaka bɛ fan o fan wele bilalen don bɛɛ de ma bɛɛ ka na an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ
wala wani kele te belata fengele me fango de do malien be ñogon soro o fengele de ala yo ke buna de mande be no e jamu mani wartina mani sanutina mani dugutina mani mobilitina me ni jamu de bena do fuy mambo ka jamu c'est vrai on y kulubali anya do ta fo ni me kulubali jara de ya me kulubali tangara de ya me kulubali keta de ya me kulubali sama ke de wala ga tsugu yirga fuy fo jamu taw nga awon ya ni ka wuli wala da mani bema anga sigi anga mboyro laje ka anga ro laje o ti soro fo jamu Alwa kulubalakaw ɲɛnajɛ jara kosɛbɛ ala ka san wɛrɛ ta yira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ lajɛlen aw kulubali ketalakaw ka yamaruyaw kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko ale baabu sigira segukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra sa yɛrɛma hɔrɔnya ale la kurakurali min ye ka kɛnɛ kura ka ni kura fiyɛ seko ni dɔnko la yaasa maaninfinw ka se ka hakili jagabɔ kɛ kunkololata fanfɛla la miirinaw la ka se ka baaraw sigi sen kan baara ɲɛ talikɛw la segukaw fɛ yen Keba Jalo ale tun b'a kɛnɛ kan ko kuncɛli la sa min ye Alamuta Daɲɔgɔn ye minisiri Mamu Dafe tɔgɔ la ale ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma baaraw olu kuncɛla ni segukaw ka wele ye wele min n'o bɛna n'a to gouvernement kan ka se ka fɛɛrɛ minnu sigi ekɔlidenw ka se ka kalankulu kunna min ye Segu maabaw ni Segu dugulenw ni Segu kabilatigiw bɛɛ lajɛlen olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan Keba Jalo ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Kolokun in kɔni a nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que an ye fɛn min bɛɛ mɛn yan nɔ i bɛ dɔw dɔn a la ka kɔrɔ i bɛ tɔmɔta caman tɔmɔ a la ka fara a kan kolokun in nin kana kɛ a danw ye n b'a dɔn nin t'a dan ye ni bɛ organisatɛriw baara kɛ cogo dɔn n ka se ka bɔ kumaw kɔnɔ ka taa kɛwalew fan fɛ ɲɔgɔn jalaki an k'olu bila parce que an tan ba t'an bolo i b'a fɔ ko si ni si tan de b'an bolo walasa ka ko ɲumanw boloda. Lajɛ in kɔni hakili jagabɔ de don hakili jagabɔ min de don o de ye an ka yɛrɛya ye an ko souveraineté donc an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sira fɛ donc kuma fanba bol'o de kan hakilinaw falen-falenna pour que denmisɛnnin minnu fana tun bɛ collecte la u ka se ka faamuyali k'o la bon mais yɛrɛya in kelen dɔrɔn tɛ yɛrɛya in kun dɔ de b'a la o an bɛ fɛ ka kɛ mun ye parce que an bɛ cogo dɔ la bi bon peut-être que an tun bɛ cogo dɔ la kunu an bɛ cogo dɔ la bi mais sini an bɛ kɛ mun ye donc u ko de ma renaissance an ka yɛrɛma kuraya in an bɛ fɛ ka an bɔ hakili jagabɔ k'o fana la an ka ɲɔgɔn faamuya o la. Paneli n'i y'a jateminɛ u ko an danbe an ka seko n'an ka dɔnkew o ni yɛrɛ ta u b'a fɔ ma ko souveraineté tɛ dɔwɛrɛ ye ka s'i yɛrɛ kɔrɔ ka s'i balo kɔrɔ ka se i yɛrɛ ladɔnni kɔrɔ i ka jamana a bɛ bɔ yan ka dan yan a bɛ bɔ yan ka dan yan i b'o o lakana cogo min na i ka so kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ka min se ka to i b'i yɛrɛ ta a bɛ fɔ o de ma ko souveraineté a culturel bɛ yen a économique bɛ yen a finance et cetera ni e ma se k'i yɛrɛ ta a mɔgɔ b'i ta kɛ mɔgɔ min ma se k'a yɛrɛ ta i bɛ taa dɔw nɔfɛ dɔ b'i ta dɛ ala k'an kisi o ma. Ni ɲɔgɔn ɲɛ in an kan ka ɲɔgɔn caman kɛ bon hali n'an b'a ɲɔgɔn wɛrɛw kɛ an ka yelen mɔgɔw ye minnu bɛ denmisɛnnin kunda a kana dan Segu dɔrɔn ma ne hakili la n'an y'a kɛ ka jɛnsɛn yɔrɔ caman na denmisɛnninw ka ca yɔrɔ min a nafa bɛ bonya kosɛbɛ n y'o fɔ ka da mun kan yɛrɛya a bɛɛ tun b'o de kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ i tɛ se ka k'i yɛrɛ fana ye n'i m'i yɛrɛ dɔn seko ni dɔnko a nafa ye mun ye yɛrɛya kɔnɔna la ni ɲɔgɔnya in tun b'o de kan faamuyali min kɛra kɔnɔna la o kɔrɔ de ka fɔ mɔgɔ i ka se a b'i ka dɔnniya hakɛ de fɔ dɔnniya in fana i ka dɔnniya hakɛ a bɛ dɔn i ka yɛrɛ dɔn hakɛ de kɔnɔ donc ni kuma taara o sira fɛ a kana dan kuma dɔrɔn ma an ka waleya. Bakuruba la nin kumalasigi min kɛra tile fila in kɔnɔ an y'a lajɛ anw malidenw ani an teriw ni jɛɲɔgɔn ni balima minnu bɛ bɔ Afiriki gun jamana wɛrɛw la
n'o fɛnɛ hami ye an bɛɛ ka kɛ kelen ye ka se ka yiriwa tɔnɔbɔ ani fɛn min ye an ka hɛrɛ siraw lasɔrɔli ye a kana dan kuma ma tuguni an ka wuli k'a baara daminɛ nka n'an b'a daminɛ an kana ɲina an denw n'an mɔden minnu b'an senfɛ bi k'olu hakili minɛ k'u dusu minɛ k'u bolo don baara la sabu a selen don hakɛ dɔ la sisan kɛlɛ juguyalen bɛ an nɔfɛ walimɔgɔw natalen don an na baarakɛminɛn minnu bɛ yen bi n'a bɛ kɛ telefɔni ye n'a bɛ kɛ ko internet fɛn min ye kunnafoni cariw ye diɲɛ kow bɛ ka don an kan k'a sɔrɔ a ma fɛsɛfɛsɛ diɲɛ sɔnw ni diɲɛ miirina dɔw bɛ na ka an denmisɛnw kunkolo ɲagami k'u bila fili dɔw kɔnɔ k'a sɔrɔ so labɛn ma kɛ k'o filiw faranfasiya ka d'u ma walasa u ka se k'u yɛrɛ bɔ an da sera o n'a ɲɔgɔnnaw de ma an nisɔndiyara kosɛbɛ bari an bɔra colloque mun na n'a bɛ fɔ ma colloque de Segu tile 2 kɔnɔna la dɔnnibaaw ɲininikɛlaw école karamɔgɔw Segu maabaw ani Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ nana ministre de la culture ministre yɛrɛ ka représentant kun bi yan ekɔlidenw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na donc maa mun ye tile 2 baro in maa minnu y'a kɛ an nɔfɛ a ka ca maa 300 bɛ taa maa 400 na o kɛra Segu centre culturel kɔrɛ la ani en ligne bɔlɔlɔsiraw fana fɛ donc ka u bɛɛ lajɛlen fo tile 2 in kɔnɔna la hakilina caman de sɔrɔla kɔnɔ mun bɛ se ka Mali dɛmɛ seko ni dɔnko bɛ yiriwa cogo min na mun bɛ se ka Mali dɛmɛ fana an ka yɛlɛma hɔrɔnya n'a bɛ fɔ o ma souveraineté a yirala k'a fɔ ale bɛ se ka a jɔnjɔn a jujɔn a bɛ sɛmɛ mun yɛrɛ la o de y'an ka seko an'an ka dɔnko ye donc kuma in bɛ tali ko de kan o kɔnɔna la sa gafe bɛna dilan a bɛ fɔ gafe min ma appel de Segu o bɛna di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma gafe in kɔnɔ hakilina kumaba minnu sɔrɔla o bɛ k'o kɔnɔ ka d'u ma walasa a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na Mali taɲɛ kɔnɔ. Segukaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna fala ye min ye kwajugo kuma ye ka na Mali kɔnɔ a kuma cayara kosɛbɛ nka min ye baara in ye bila baara tɛ sini an da don a la ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min ba Senegali kɔnɔ bɔli OMVS fɛ o baara don yaasa ka se ka kurunw ka boli a kan ka na se fo anw ka jamana kɔnɔna na wolomasiri tabaw dɔgɔkun in kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ foyi t'a Mali ni Moritani dancɛla Bamaɲɔle ni ka walekɛbaw dogɔyɔrɔw fɛn fɛn kun bɛ yen min ye mɔbili 2 kun dogolen don tu dɔ jukɔrɔla la u ye fana walon ka t'o filenkolon ci k'o da kolon ci wulikajɔ ni cɛsiri wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'u bɛ dugudenw hakili latigɛ ko baara olu bɛna na to sen na ka kɛ ni halisa min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na ye sa an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye baara belebeleba minnu bolodalen don ko kalanko ta nasira fɛ BAN ni BAD olu kɔni caman bɔra jamana kalanso caman kɔnɔna na o sɔrɔdasi kamalenw ni musow sa olu bɛna fara wolomasiri tabaw ka don nataw la caman o y'u ka jɔnjɔnw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la APDP ale bɛ tile 10 baara min kɛ n'o ye a ka san kɔnɔ baara bolodalen belebelebaw ye o daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen min ye sɛbɛn 500 o de b'u bolo kan ka hakili jagabɔ kɛ mun na san wɛrɛ baaraw ɲinan san baaraw kan ka kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu tigɛlen don ɲangini kan ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma sa u bɛna u da don olu bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka taji di an ka jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw b'o o baara la su ani tile kunungo fana min ye taji kura wɛrɛ donna an ka jamana kɔnɔ n'o ye nin kalo in tile 7 ye DNCC maaw olu fana wulikajɔ kɛ ani polisiw ni gendarmew ka taa fara min ye douanelakaw kan o tajiw bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka marabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Bamakɔ station na tajiko la hali bi Kulukorokaw y'a yira sa ka fɔ ko sɔnɔgɔya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni taji kun tɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la bi nin waati na a bɛ ka sɔrɔ olu kɛnɛw kɔnɔna na Bamakɔ ta bɛ ka feere cogo min na min ye 145 ye ni o ye gasoil sɔngɔ ye o bɛ ka sɔrɔ kelen fana na Kulukorokaw fɛ min ye 150 sa o kɔni o ye essence ye o bɛ ka kɛ Kucalakaw fana fɛ taji ko a bɛ ka ye butelinin kɔnɔ feereli la dugudenw y'a yira sa ka fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ o sɔngɔ ka gɛlɛn nin waati in na o de kɔni ka fisa kosɛbɛ kalo 4 ka kɔn bi ɲɛ Kucala kɔnɔna na taji yɛrɛ kun tɛ ye ɲɛna kuma tɛ ko butelitigiw ka se k'a feere Bankasi sifin wulilen don k'u jɔ taji ko ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min u ka préfet ale ni olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ ka taji feere n tɛ san sɔngɔw kana se ka d'a kan u y'o baro sugu kɛ février kalo ale tile 4 ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye
n'an y'o dugu n'o bɛ Masina marabolo la Kolongokaw fɛ yen bin taara kɛ maaw kan ye maa 7 o de fatura min ye maa caman olu joginna o waleya in senfɛ o kɔfɛ fana min ye Bamajuwalew ye kɛbaw ye o yɔrɔ kelen fana na sa u y'a yira sa ko kalanso kɔni ka datugu ekɔli karamɔgɔw ye ɲinini k'u fɛ sa k'olu ka kalanso bɛɛ lajɛlen datugu wolomasiri tabaw kɔni bɛ wulikajɔ la a yɔrɔ la yaasa basigi ni lafiya mina cogo min na o waati kelen kɔnɔna na luluninkaw fɛ yen jɛkulu marifatigi lakodɔnnibali dɔw olu kun wulila k'u b'u kunda dugunicinin dɔ kan min ye armée ale ta tugu olu la k'olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ yaasa ka se ka dugudenw olu lakana Croix Rouge guwa 170 ale bɛ ka dɛmɛ ta ka d'o ma luluninkaw fɛ yen maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila bi sefa wari ale 1000 o taara ka di u ma dɔgɔkun tɛmɛnen u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na nin waati in na kokajɛ barikadenw bɛ senna kayikaw fɛ yen n'o o ɲɛmaya baara bɛɛ lajɛlen ŋaniya sigilen don polisi ale directeur régional yɛrɛ ɲɛma fɛ n'o ye Tapa Uri Dɛma Jalo ye k'u bolo dara maa ka sa maa min si bɛ san 71 na dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o o yɛrɛ maa min don sa ale kɔni na jotigi don jotigi ani maa min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana ye san 83 ye u bɛɛ lajɛlen dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw kɔni ye caman yera u bolo a fɔ ma chambre indien ani comprimé olu caman fana yera u bolo min ye waleya ɲɛ sa k'u kɔni b'a kɛ a mɛnna sodennin dɔ o de kɔnɔna na min ye maa 13 o minɛna ka fara olu yɛrɛ fana kan yaasa ka se ka dɔ bɔ baarakɛbaliya la minisiri min bɛ baara ni baaradege kunna ale ka hakili jagabɔ baaraw kɛ ka barosigiw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔna na maa bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min o waati kelen na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ juru dilan kɛ bankasikaw fɛ olu kɔni y'a jira sa ko juru kɔni tɛ ka sa nin waati in na pɔnpe kɔlɔn o bɛ ka sanga sɔrɔ cogo min o kɛlen ka baara gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ kolon dilannaw ni kolon dilannaw fana y'a jira sa k'a fɔ k'olu fana ka baara gɛlɛyalen don bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bankasi marabolo kɔnɔna na sabula mun y'o gɛlɛya u tɛ se ka taa kungo kɔnɔna na tuguni basigibaliya o y'o fura ye o y'o nɔ ye yaasa ka se ka taa yiriw kɔni tigɛ sa ka n'o kɛ kolon ye nin waati in dun maa caman mago b'u la sabula denmisɛnw ka kɔɲɔw selen don kolon ni kolonkala ale bɛ don furu min na o kɔnɔna na o y'a to sa olu kɔni y'a ɲini sa fɛɛrɛ ka sigi sen na yaasa baara ninnu basigi bɛ se ka na cogo min na gundamukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dwetire maa 5 ɲɔgɔnna olu kɔni tora ji la min ye maa 3 ye olu tununna wulikajɔ in sɔrɔla min fɛn sa o ye k'a fɔ ko min ye dugudenw kɔni kun taatɔ don dɔgɔjɔ dɔ de la minɛnw olu ni mɔbili de taara da ji la ta ye n'o ye katikati ye katikati 2 a n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen y'u da ji la baki ale kɔni kɔnɔminɛnw ale sira fanfɛla de kun don u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye ba bolo min yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔnikɛla minnu bɛ olu ye wulikajɔ kɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka maa ninnu tununna k'olu ye muso dɔ a n'a den ncinin a yirala sa k'a fɔ k'olu bɛ maa tununenw olu la kunnafonidila Yusufu Sisogo ni ale kunnafonidi gafe min tɔgɔ ye alternance o ɲɛmaa ye kiiri tigilamaw n'o ye cybercriminalité olu y'ale minɛ k'ale bila kaso la sabula ko a ye waleya ta ka ɲɛsin jamanakuntigi dɔ ma n'o ye an dafɛ jamanakuntigi dɔ ye jamana yɛrɛ fana ye dangari o la wa k'a ye kibaruya fana di kibaruya minnu n'olu bɛnnen tɛ sababa ma waleya in sa ko a ka kiiri kɔni bɛna kɛ mars kalo tile 9 sɛbɛn in ale bɔra ASEP n'o ye gafetigiw olu ka tɔn ye u y'a jira sa ko Yusufu kɔni kun ye laseli in kɛ février kalo tile 2 gafe n'o ye alternance ale kɔnɔna na ntɛnɛnjan ale tɛmɛnen musaka ko ta na sira fɛ minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sɔrɔ ko kunna sa ɲinan san kɔnɔna na Mali b'a fɛ ka musaka minnu sɔrɔ miliyari 1000 ani a kunkanfɛn ka se ka o di maaw ka se ka o di juruko ta na sira fɛ ale ni Mali ka juru da ta cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra BCEAO ale ni trésor ɲɛmaaw olu fɛ ministre Alisoni Sanu ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan Kulukorokaw fɛ yen mairelakaw y'a jira sa k'a fɔ ko wolosɛbɛn dilanni min ye furu sɛbɛnw dilanni ale ni certificat de résidence ni papier minnu bɛ yen n'olu bɛ dilan mairie kɔnɔna na ko san ko olu sera ka miliyɔn 10 n'a kunkanfɛn sɔrɔ o baaraw la kibaruya in bɔra gafe kɔnɔ gafe min n'o bɛ kimɛli kɛ ka kɛ n'u ka san baarakɛlaw ye min ye Kulukoro mairie ale kɔnɔna na baaraw k'olu kɛcogo ɲɛna halisa wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna fala ye an b'a jira sa k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ fédération CAF ni FIFA ye bataki ci ka na ko secrétaire général k'ale ka tɛmɛ ni baaraw ye FIFA ka wari min na an fɛ yan ani CAF ka wari min na k'a ko a bɛ se k'o maga o la wa a ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan baaraw bɛna kɛ cogo min na Mali kɔnɔna farikolo ɲɛnajɛ la a k'o sɛbɛn dilan k'o ci u ma kalata a k'o fana labɛn yaasa cɛbɔw bɛ se cogo min na k'u kan fɔ kalata ko a k'o kɛ yaasa min ye fédération bureau kura ye o bɛ se ka sigi cogo min na bureau kɔrɔw ka to sen na sɛbɛn minnu kun dilanna novembre kalo tile 15 san 2025 k'olu sɛbɛn ko baara na kɛ n'olu ye hali n'o y'a sɔrɔ o ti maa dɔw olu fɛla ye
bingali dɔ o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi sira la. Kayi ale ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min ye Kayi gouverneur ye ale wulila ka taa nɔgɔya da kɛ chauffeur ye maa minnu fatura o kɛnɛ ka chauffeur kɔni diminen don nin waati na kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka foro ko fo k'u ka janaja kɛ laɲini ye min ye sa u ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na baara ale ka se ka kɛ o la sa général de brigade Musa Sumare maa minnu kɔni joginna n'olu taara ka na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na u taar'u ɲɛda olu ka bonyamasegi kɛ u ye gouvernement ale ni jamana tɔgɔ la k'u fo k'u waleɲuman dɔn armée n'o ye AES armée ale dangari bamanciwale kɛba belebeleba dɔ la Menakakaw fɛ yen min ye Daesh ye ale ka maa mafalen ka taa o sɔrɔ fɔ a dagayɔrɔ la a n'a nɔfɛmaw k'olu kɔni filekolon ci k'o dakolon ci Kidal gouverneur ye halisa ale bɛ munumunu salo la duguntini min bɛ yen n'a fɔ ma Tasik kilomɛtiri 50 de b'a ni Kidal dugu kɔnɔna cɛ Elhaji Gamu ale wulila ka se maa minnu bɛ sa ka se ka taa donbolokɛ u ye baloko ta nasira la a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen u fɔra k'u tanu nin ko in hukumu kɔnɔna na Wolomasiri tabaw ni douanelakaw ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye douane directeur kura ye fala ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Diallo ale ye semo a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa baro kɛlɛtigi ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye état major kɔnɔna na février kalo in tile 4 hakili jagabɔw ka se ka kɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na Chinois-lakaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'u ka ɲinan san ale sigilen don hukumu mun kɔnɔna na o ɲɛnajɛ kɛra Bamako ya Seko ni dɔnko ministre ka taa fara an ka jamana ni jamanaw cɛ sinayɛlɛma ministre kan Li Ɲang n'o ye Chinois yɛrɛ ka lasigiden ye ale bɛɛ lajɛlen wele ɲinan ta ko so tasumama k'u ka ɲinan san a baara min na k'o la baara min kɛra ntɛnɛn février kalo tile fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaba caman welela ka na ko in kɛnɛ kan Mali ni Amérique ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na fala ye Américains y'u ka maa mafalen dɔ bila ka na min ɲɛsinnen don farafinna ka ko ma n'o ye Nick Checker ye kuma in kɔni ani Abdoulaye Diop ye laseliw kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ kura min bɛ États-Unis bolo ani baara kɛcogo tuma min b'u bolo u ye u da don o la nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fala ye février kalo tile 2 o kɛra Alpha Umaru Konare ale ka san 80 sɔrɔli ye min ye dugukolo Konare denkɛ ale ni Bintili Jalo denkɛ ye fala ye olu y'a yirala sa k'a fɔ ko ale de kɔni ye jamanakuntigiya kan ka jamana kɔnɔ san 10 dafalen fanga daraki ma se ka maa min wuli ka bɔ yen i b'a dɔn u b'a wele cogo min ko Jogo Maradona politique Jogo Maradona Alpha bɛ wele ten nka fala ye Eco n'o ye Les Echos gafe min bɛ yen n'o ye Alpha yɛrɛ ka gafe ye Adamba Konare ye kumana Alpha Umaru Konare dɔ k'a kɔnɔna fala ye an b'a ɲini maaw fɛ k'a ɲini k'o kalan Alpha yɛrɛ jɔnni ye min tɛ politique Alpha ye min tɛ président Alpha ye min tɛ jamana mɔgɔw bɛ min Alpha min dɔn Adamba ye ko fɔ fala ye tiɲɛ yɛrɛ la Adamba ye sɛbɛnni kɛ n'Ala sɔnna a ma n'u ye yamaruya di komi gafe min don u y'a dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye yamaruya di kan ka don a la k'a ɲɛfɔ an n'a ta tiɲɛ yɛrɛ la n'i b'a fɛ ka Alpha dɔn k'a dɔn ka la kari yɛrɛ o gafe ɲini k'o kalan Eco hors série spécial a bɔra Alpha Umaru Konare ale ka kobaw olu de bɛ a kɔnɔna na tasibila caman kɛlen Maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ale taw b'a la ka taa se Musafa Diko ma Cɛgun Bube Mayiga Boubacar Sangare n'ale yɛrɛ 26 mars kunnafonidila ye olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u ka laseliw k'a kɔnɔ Solomani Bugu ale polisiso y'i boloda bingalikɛla 7 kan maa minnu sa n'olu kɔni tun bɛ ka jɛ sa ka mɔgɔw ka bololafɛnw minɛ u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u bɛɛ lajɛlen minɛlen kɔfɛ sa commissaire ale kɔni y'a yira sa ko ka u bila ka taga min ye kiiri tigilamaw olu ka bolo kan Wolomasiri tabaw ka gun ka ɲɛfɔli kɛra sɔrɔdasiw ye minnu bɛ daga sabanan kɔnɔna na drogue ale ni kiribikiribifɛnw bɛ se ka kisi o ma cogo min na denmisɛnnin jɛkulu min bɛ sa n'o tɔgɔ ye ko basigitɔ maaw olu de y'o jɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ Wolomasiri tabaw ye conseil économique social environnemental ale ka baabu dayɛlɛla ɲinan san kɔnɔna ntɛnɛn tɛmɛnen baaraw olu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ani kalanko baaraw ale sigilen n'o kan sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana ka siniɲɛsigi la Malikura sigili la baaraw bɛ senna tile 15 u kan ka o de kɛ baara in na dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen ni jamanakuntigi ko k'u yɛlɛma k'u kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw ye fala ye an ka Bamako sigidaw kɔnɔna na min ye ministre Assa Badialo ye colonel major ale ni ministre Alhamdu Agi Iliane olu taar'u ɲɛda o baaraw kan k'a lajɛ baara bɛ ka taa sira minnu fɛ ani hakilinaba minnu bɛ yen
jamanakuntigi sama hukumu kɔnɔna na sa calatigɛ jɛkulu minnu ma an fɛ yan ale ni faso ka baarakɛda jɛkulu belebelebaw n'olu ye institution ye a y'olu ka samɛ o baara kɛ nin kalo in tile 4 kuluba faama sigiyɔrɔ la gouvernement fana o fana ka samɛ kɛra o de senfɛ sa jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan ko bɛna bila hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko ale ni kalan gouvernement maaw ka ɲini fɛ sa ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara cɛsiri kan hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ye wolomasiri tabaw fana ka samɛ fala ye o fana kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la wuli ka jɔ baara ni minɛn minnu sera ka sɔrɔ ani cɛsiri min bɛ sen na ko ka dɔ fara o kan yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min basigi ni lafiya bɛna cogo min na jamana segira ka taa dugu minnu kɔnɔ dɔ ka fara a a n'a ka wuli ka jɔ ka kankuraw jɔli général division Omar Baru Jara a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na Asimi y'a yiri u fɛ sa ka dɔ fara cɛsiri kan dugudenw ka hamirinabaw u k'olu ta k'olu lawaleya maaw bɛ se ka lafiya cogo min na halisa kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye jɔnjɔn o dira maa 33 ma jamanakuntigi yɛrɛ fɛ a la belebeleba o ye grand commandeur de l'ordre national ye o dira min ye procureur min bɛ cour suprême kɔnɔna na n'o ye Mamudu Timbo ye ministre 3 olu fana ye jɔnjɔn sɔrɔ ka taa se surasilakaw ni finitigilakaw ma an terikɛ n'o ye Tumutu gouverneur ye Bakun Kante ale fana ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛra kulubakaw olu fɛ min ye général de brigade Amadou Sagafuru Gueye n'ale chancelier ale de ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ani jamanakuntigi ka jɔnjɔn don bɛɛ lajɛlen kan na fo ka taa ko bɛɛ lajɛlen fori ka taa ban pewu armée de l'air ka san 50 ɲɛnajɛ o fana kɛra nin dɔgɔkun in na san 50 sɔrɔlen sa u y'a yira sa k'a fɔ baara mun b'u bolo bi o ye u kalikan ye min ye kuma bɛ ka taa sanfɛ kuma bɛ ka fanga sɔrɔ hukumu kɔnɔna na sa min ye don in ye ale denfa kɛra karamɔgɔ ɲaare sɔrɔsi kɔrɔ don colonel ale bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la o la sa min ye bamakɔ dubaw ye olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka taa kɛnɛ kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan sefa wari 1,000,000 k'o di armée de l'air maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu joginnen don k'o kɛ ka olu dɛmɛ u ka furakɛli ko ta nasira fɛ armée de l'air yɛrɛ baaraba minnu kɛ fɛɛrɛba minnu sigilen don sen kan u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na aw ka kulukoro sira fala ye k'a baaraw daminɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ko zeyi k'u bɛna na so ci kɛ dɛ Covec Mali ani EGK ko baara in bɛ olu de bolo min ye Bamakɔ gouverneur ye sa farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ ale ka jɔnjɔn o dasira nɛgɛsobolilaw fɛ min ye nɛgɛsobolilaw minnu bɔra Sikaso sa mɔgɔ 73 olu kɔni nana ka na jɔnjɔn in jasi jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko club de ɲɛna olu de kɔni ye kupu in ta ka taa n'a ye Taekwondo ko ta nasira fɛ fala ye Aminata Maku Traoré n'an b'a wele ko Madame Si ale de kɔni taara sa ka kɛ min ye Taekwondo fédération o ɲɛmaa ye san 4 baara o kalifalen don a la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ a bolo nin ye dɔgɔkun na kunnafoni belebelebaw ye an sera ka min da o tulo kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan i Keyita a k'an bɛn